sa jafini kuntan dɔ in kɔ ten dɔ kɛra i mana sa kasange tɛ kɛ minisipu ye dɛ kasange tɛ kɛ boni ye ka don i la i mana sa kasange tɛ kɛ minisipu. Salamu alaikum Aishatu. Walaikum salam Khadija. Sigiyɔrɔ b'an fɛ yen. Alhamdulillah Khadija. I bisimila. Somɔgɔw bɛ di? Kɔri basi t'i la? Alhamdulillah, basi fosi t'a la. Ne nana ka sɔrɔ ko i telelajɛ la. Nin ye jɔn ye? Alhamdulillah Khadija, ne basi t'aw la diyara ye. I nana sɔrɔ ne ka Aidara denmuso dɔ de ka wajulu lamɛn. A tɔgɔ ye Seyida Nafisatu Aidara. A bɛ ka kuma musow de kan u ka fini don cogo. N y'a faamu. Ne kun nana ka ɲininkali kɛ tahiya kalancogo la. Khadija, o diyara n ye kosɛbɛ. N y'a faamu. Ka wuli ka na ɲininkali kɛ Ala ka diinɛ kitiw la, i tɛ kiti minnu dɔn, o yɛrɛ de ɲininen don kosɛbɛ silamɛ bɛɛ lajɛlen fɛ. Sabu Ala t'a fɛ fiyewu silamɛ dɔ ka bato k'a sɔrɔ a tɛ bato ɲɛdɔn. N'i tɛ min ɲɛdɔn, i bɛ wuli i bɛna ɲininkali k'o la, ka o kalan o ɲɛ bɛ f'i ɲɛna, i ka t'o kɛ o kɛcogo ɲuman na. Sabula a bɛ silamɛya tiɲɛ fɛnw na ko ni silamɛ min silamɛyalen kɔfɛ n'i y'i ban ka wuli ka diinɛ kitiw ɲɛɲini k'a dɔn k'o y'i kɛlen ye kafiri ye, walima i yɛrɛ bɛ i bɛ diinɛ kitiw dɔn mɛ mɔgɔ wɛrɛ ladɔnniyali a la e y'i ban o ma o y'i fɛnɛ kafiriyalen. I n'a fɔ sisan e wulila ka na ɲininkali kɛ tahiya kalancogo la, sabu e tɛ tahiya kalancogo dɔn. I wulila de ka na ɲininkali kɛ a la walasa i bɛ se k'a kalan kalancogo ɲuman na, walasa i bɛ se k'i ka bato kɛ batogo kɛcogo ɲuman na. Ni ne ye n ban k'a kalancogo ɲuman fɔ e ye, o ye ne kafiriyalen ye. Sabula n'i bɛ diinɛ dɔn ni mɔgɔ wɛrɛ nan'i ɲininka i kan ka o fɛnɛ tigi ladɔnniya la. I ye nin kɛwale min kɛ nin ne ɲininen don silamɛ bɛɛ lajɛlen fɛ. N'i tɛ diinɛ kiti min dɔn, i ka wuli ka gɛrɛ a dɔnbagaw la k'a f'i ɲɛna, i k'a kalan walasa i bɛ se k'i ka bato kɛ batogo kɛcogo ɲuman na. Aisha, i ye kuma min fɔ o ye tiɲɛ ye. O la Khadija, tahiya ale ye seli dɔ de ye. Seli sunan gɛlɛn dɔ de ye tahiya ye. N'i ɲinɛna tahiya kalanni kɔ seli la, i ka seli ma dafa. Dɔ bɔra i ka seli la, a bɛ dilan ni kabula sujudu ye. O la o bɛ min yira ko tahiya ye seli dɔ de ye. O la an ka seli wagati 5 min n'an m'o kɛ tile kɔnɔ, tahiya kalanni sunan gɛlɛn don a bɛɛ lajɛlen na. Sɔgɔmadafɛ seli n'o ye fajiri jogo 2 ye, n'i ye fajiri jogo 2 kɛ, i b'i sigili min kɛ yen, i bɛ tahiya kalan ka kɔn salamu bilali ɲɛ. N'a nana seli fana selili la, ale ye jogo 4 ye. I bɛ jogo 2 kɛ k'i sigi ka tahiya kalan, ka tila ka wuli ka na ni jogo 3nan ani jogo 4nan ye, ka tila ka tahiya kalan yen ka sɔrɔ ka salamu bila. Lakasara fɛnɛ bɛ ten. Fitiri fɛnɛ na ale ye jogo 3 ye. Ale jogo fɔlɔ ni jogo 2nan, n'i ye jogo 2nan kɛ n'i y'i sigi, i bɛ tahiya kalan yen. I bɛ wuli ka na ni jogo 3nan ye ka tila ka tahiya kalan yen ka kɔn ka salamu bila. Safu fɛnɛ bɛ ten, ale ye jogo 4 ye. Tahiya kalanni ye sunan gɛlɛn de ye seli la. N'i ɲinɛn'a kɔ, i ka seli ma dafa. Dɔ bɔra i ka seli la. A bɛ dilan ni kabula sujudu ye n'o ye tenturuko 2 ka kɔn salamu bilali ɲɛ. O la Khadija, i bɛ n lamɛn, n bɛna tahiya kalan. Tahiya bɛ kalan cogoya min na, n bɛna o kalan. I b'a lamɛn. Atahiyatu lillahi, azakiyatu lillahi, atayibatu salawatu lillahi, assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuhu, assalamu alayna wa alahi badillahi solihina, ashhadu an la ilaha illallahu wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu.
O la Khadija, n bɔra sisan ne ka tahiya kalancogo ɲɛf'i ɲɛna ka dɔnta la. I kan ka tahiya de durusi tantɔ walasa i ka s'a la. N bɔra k'a kalan sisan ni arabukan na i ye. O la min na min d'a kan o ye k'a kɔrɔ ɲɛf'i ɲɛna bamanankan na walasa i yɛrɛ k'a faamu ani k'a dɔn min bɛ ka fɔ ani i selitɔ la i bɛna min fɔ waati min i bɛna tahiya kalan i ka se k'a faamu kuma minnu bɛ tahiya yɛrɛ kɔnɔ. N bɛna a kɔrɔ de f'i ɲɛna sisan bamanankan. O la tahiya ye kuma min tɛmɛna Alahu Taala ani Alakira cɛ kisi ni nɛɛma b'a ye. Wagati min Alakira surunyana Ala la, Alakira ye foli ani tanuni de kumakanw fɔ Ala ye fɔlɔ. O kɔfɛ Ala sɔrɔla ka Alakira ka folici jaabi segin a ma. O la n'i ko atahiyatu lillahi azakiyatu lillahi atayibatu salawatu lillahi, o ye kira ka kuma ye. A ye kuma min fɔ Ala ye tuma min na n'a gɛrɛla la. Alakira ko foli bɛ Alahu Taala ye, saniya bɛ Alahu Taala ye, bato sanumanw bi kɛ Alahu Taala ye. Ala ye kira ka folici de jaabi segin a ma. A ko asalamu aleyka ayuha nabiyu warahamatulahi wa barakatuhu. Ala ko Alakira ma kisi bi e kan ne Ala ka nabi ɲuman ani ne ka hinɛ ani ne ka barika. Ala y'o fɔ ka Alakira jaabi. Alakira ye kuma ta tuguni. Alakira ko kisi ni nɛɛma b'a ma asalamu aleyna wa ala ibadilahi solihina. Alakira ye kuma ta. Alakira ko Ala ka kisi bɛ ne Muhamadu kan ani Ala ka jɔn ɲumanw. O kɔrɔ mɔgɔ minnu kɛra Ala ka jɔn ɲuman ye. Alakira ye kisi min ni Ala y'o kɛ ale Alakira ye, Alakira y'o kisi partager k'o tila ani Alahu Taala ka jɔn ɲumanw cɛ minnu bɛna kɛ Ala fɛ. Ala ka kisi kɔfɛ Alakira kan a n'a ka hinɛ ni barika a kɛlen k'o fɔ k'o bɛ Alakira kan. Alakira ye kuma ta tuguni kisi ni nɛɛma b'a ma k'a fɔ ko Ala ka hinɛ bɛ ne Muhamadu kan ani Ala ka jɔn ɲumanw. O la mɛlɛkɛ minnu tun bɛ yen olu de ye seereya kan fɔ ko ashhadu alla ilaha illallahu wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu. Olu mɛlɛkɛ minnu tun bɛ yen olu de ko anw seereyara k'a fɔ fosi tɛ yen fo n'a kɛra Ala ye min bɛ bato. Wa anw seereyara k'a fɔ ko Muhamadu ye Alahu Taala ka jɔn ye a n'a ka ciden. Mɛlɛkɛw de ye nin seereya kan fɔ ka tahiya dafa. Nin de ye tahiya kɔrɔ ye a n'a nacogo ye an ka dɔnta la. Alhamdulilayi Ayisa, n ye faamuyali caman de sɔrɔ i ka kumaw la. I ni baraji Ala k'i sara.